Mbalmau ga krangranyana komi lada do radio benkuma ana baranyo uluka kunafuni lase mimbike nabi fama ko don kiwaro nabi labe obalmake Jose Traoré fe na baranyo radio benkuma na ya no ye rajal ani dabalini feretike ngana keba mimba fe nangwa mako dambele kafara ambaranyo nganombe no ufloflo radio benguma a tola radio no be kai kulukani tumenen ko fe radio benguma ka radio do be 100 halo sankile nay ambaranyo do be note bila baranyo ni no radio beta fo ambalmake andi kulubali kafara kulukuro mara radio ka krangrani yana minyi banambaye tuba kase kirone tumenen kofe nisra kuchala radio koton nisra sigaso radio wasa kuchala marala radio kachai kusube minu be lasilini lasi kusube nitra buguni marala radio kachai anga donkibaru natanu nuna amina ndasini mbema ni nana kai radio kacha krangrani yana kabokai katafu Mauritanie frontière la ilimani srafe arayo kachai kosobe minumbe lasili lase mali yoroka dogobi yoromi ni anga dunkibaru telase o yoronuna hali ni bololo sanflata anchanyo kachai kosobe minu nya do kafo tumadola bara mimbikanfe bengumana hali ni ate tobo aiseka ke abeto yirabo aiseka ke ayireka fsani do yihani to foma ke jamana din zigimbe jamana ko kan Europe jamana kan Shin azi jamana kan kata America kan jamana kan kata hali magan jamana kan ambalma munumbu srawfe farafina gunka dugu chamande minumbe lasili minumba lame hali bamakoya abilame mbarakinu chamanfe nimbara keban mbela jele ambena kan kafo anga lasili no yi donkibaru lasili adab mbombe anga jamana chikorobani msokorobawu kadabo lukama kasabuke anyi tasira ni tabolo mi taudi ka fenfu yi fochugo mimbi famu fe nati gwangula sabu bamanan ko muyinye kuma fochugo muyira yi chie fochugo kibaru yani mbi lasiyan fe mi hakilina minu ye oye doko ni mami makala onko ni fe mate dugulu kami madokala kala chuya utikile unasra utikile abe anga jamana nazara kala menao nazara kala keba ufe ko ni makala nazara kana ma kunfi kasro onko ni yimi mfamu ni kunvimba fe malikono chama yi ma minu hakila kafo yin nazara kalanke preparatique la minu be no lu yi français kalanke wala anglais kalanke hali tuma dola ni dine kuma before abe mo nyana ko ni imarabu kalanke tseki ga dina matrafa yin kalon finde kalan nasra ukacha kalanke chugo ukacha kala ere tono sra ukacha ga benkira feminka ni yayi kafo fason na fulubo bisu abifo maminu mako nazara kalan kebau ni ko bin mali zumbauta mali janfa ba ngana uta ni kokomo bibe faso burujalila abe makala ne onde ni mima nazara kalan français kalan ke basro oye nazara kalan sudoke otuma onko ni fe ni kalan dabora jamana burujali kama nye chito kalana azunkule ban no bela jele afamba be makala ne onde ba fomno man nazara kana ko intellectuelo mafo ikala foga jamana shuinin kala sabo na fora ka fo seben bebe ke fransikana ni ba fe halika jamana shuyanini ulu kala ba mafra nyonka itana sika boda soro yire kasoro ni kala nunun tumbe ke anga furuba kauna ina fo bamananka tuma dola hali ni kiri tumbitike anga bamanankana kritikila chama mba ngana muka Afrike yoro te foyi fo walikai note natumi fo kana kami mbifa mwanga jamana diunfe nyantuma kritikela jugu be ko bora fiena zon kulin chama mbi uko bora fiena
o de y'a to cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali ni fɛn min fɔra nanzarakan na anw b'an gɛlɛya an seko n'an dama jira la k'a bɛɛ bayɛlɛma bamanankan na nanzarakan fɔla b'a ta fɔ an b'a kɔlasegin bamanankan na dabɔkun ye fɛn min ye a kana mɛn ka fɔ a fɔra tan a fɔra cogo min jati k'a bayɛlɛma bamanankan na an ye o layidu ta k'o ta an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka togodalamɔw an ka cikɛlaw bagan maralaw mɔninkɛlaw julaw bolola baarakɛla minnu bɛ yen n'u ma nanzarakan in kalan lɔnbaga dɔ bɛ yen kalanso b'a bolo bi a kɛn bɛ ka maa kalannenw ta k'u bila kalan na nka a yɛrɛ ye kolatigɛla ye tile kelen a ma taa nanzara lɔkɔli la kalanso b'a bolo kalanso min a kɛn bɛ ka cikɛlaw bagan gɛnnaw bagan lamɔnaw panta fara dabaw kan olu bɛ se ka mara cogo ɲuman min na jɛgɛw bɛ se ka mara cogo ɲuman min na sɛnɛ bɛ se ka kɛ mara cogo ɲuman min na baganw bugun fɛrɛ hali ni maa min ma taa lɔkɔli la i bɛ se ka kalan lɔkɔli min don dɛ nanzara kalan lɔkɔli don sabu nanzaraw y'a don an kunkolo la ko n'an m'u ka nanzarakan in kalan an tɛ se ka bɔ an yɛrɛ la fiyewu ka sɔrɔ ngalonfin de o siratigɛ de la sa an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dunkibaru in sigi kun ye aw de ye dɔgɔkun tɛmɛnen kibaru lase sɛbɛn dɔw ko a ka ca ni wala a bɛ ɲini ka kalo saba bɔ bi Sevare ani Gawo cɛ tigɛlen don mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ko olu ka jamana daminɛli k'a dabɔkun ye faso in bɛ se ka kɛ a silamɛ jamana ye cogo min o b'a fɔ o kɛlɛbolo de ma ko Kabita Zerma min bɛ Buni fɛ nin ye papali kulu ye minnu ko bolifɛnw tɛ bɔ Bamakɔ yan k'i kunda Gawo kan hali feerefɛnw hali donintalaw o si tɛ bɔ Bamakɔ yan k'u kunda Gawo kan a dɔgɔ furancɛ kelen bɛna kɛ sini tarata ye a bɛɛ a ka ca ni mobili 12 ye wala mobili 12 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn k'olu bɔra Gawo u laban k'u nan'u jɔ Nbori u ye min kɛ a bɛ ɲini ka dɔgɔ furancɛ damadama bɔ u tun bɛ ka minnu kɔnɔ o ye Mali kɛlɛcɛw olu k'u sɛnsɛn Mali kana ni Mali lakanabaaw ka se k'u sɛnsɛn nin bolifɛn ninnu laban de jɛni ɲina nin diinɛ kɛlɛcɛw fɛ minnu n'u kɛn bɛ ka o yɔrɔ kɛ u ba ka gwanforo u kɔni ka sariya de bɛ boli sɛbɛn minnu sɔrɔla an fɛ o ye k'a fɔ bolifɛn 19 ko ninnu minɛna mun fɛ minnu n'u ko k'olu bɛ diinɛ kɛlɛ la yala nin ye diinɛ kɛlɛ dɔ ye wa olu de tasuma don m'u ka sanni feerefɛn na minnu bɛ yen n'o ye mobili donnibaw ye mobili bolibaw ye ani u ka kɛrɛfɛsigi a wajibiyara ninnu fɛ u ka ninnu to yen u ka tasuma don bolifɛn bɛɛ la u tilala ka ninnu laban bila ko Nbori yɔrɔ in minnu bɛ taa jamana kɔrɔn fɛ olu b'a dɔn k'a fɔ Nbori kɔni kɛlen don ninnu sago kɛyɔrɔ de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na kabila min bɛ yen n'u k'a ma ko Zerma olu tɔgɔla kɛlɛbolo dɔ bɛ yen k'o de kɛn bɛ ka a sago boli nin yɔrɔ la ka nin tiɲɛni ninnu kɛ u ma taa si u ma miiri hali u ma siran Ala ɲɛ nin bolifɛntigi ninnu kamiyon 19 ninnu a kɛra jigilatigɛ ye sabu n'i y'a jate sefa wari miliyɔn 100 caman de tasuma donna nin bɛɛ la k'a jeni seereya minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ Seydina Umar Mayiga ale ye nin ko in ka a jigilatigɛ fɔ sɔrɔ ɲinikɛbaa minnu n'u bɛ donnifɛnw donni sanni feerefɛnw donni ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la a ko Mali marabaaw u bɛ ka kuma minnu fɔ k'a fɔ ko papalikɛlaw ka daga ninnu k'u cira kɛrɛnkɛrɛnɲana min ye Douentza mara ye ko nin tɛ tiɲɛ ye ko papalikɛla ninnu kɛn bɛ ka Douentza fanfɛyɔrɔ in minɛ k'a kɛ u sago ye u dungɔ de bɛ k'a la a ka d'u ye cogo min u b'a kɛ o kɛcogo la an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ nin ko in a kɛbaaw wala a tɔɲɔni ye maa minnu sɔrɔ an k'u ka seereyaw an k'o lamɛn. n'a fɔra o jɛnina an ye diplomate yɛrɛ ma u y'a faga koyi maa si tɛ min ma ju ka baki la k'a di an b'a di mɔgɔw ma ayiwa motika ma ye dɛ n'an wulila a ma ye dɛ n'an wulila a ma ye dɛ on a dossier mais n'an bɔra fɔlɔ kɔnɔ fo t'an kunbɛn a ka se ka sɔrɔ. Pasi t'an bolo a baarakɛbali de ka ca n'a baarakɛla ye an bɛ pɔlɔpɔlɔ ɲɔgɔn fɛ tɛmɛ kelen ni kama o ye ko ye min tɛ bɛn an ka faamaw sigilen bɛ k'a lajɛ u bɛ kan ka mɔgɔw faga kɔfɛ u bɛ kan ka nafolo jeni yan fan fɛ u bɛ kan ka mobili tiɲɛ yan fan fɛ an b'a kɛ cogo di cogo t'an bolo n'u ma an dɛmɛ
atinya de ala ka sawo nyo kan Allahu akbar am diskun kon torli re dum ko wat se ka foko an ko na mabo kan tamai ke ka gouvernement la gushi amma boka ceni ke an bora kan ne jira daga ceni mi an soro ka odu jira amma boka gouvernement la gushi amma boka ceni ke amma boka an fasu ceni an bora kan ne jira ke digu min bankan an bora ko de jira die mala an ko ni tayudi ni min bi se ka an deme chugo mi kan deme 94 ne bara deme kan sam bi saban ko ne ko an ko bora bara de koy an bora bara la de parce que ideu ibenga kan na kolo akachani million biduri kalo fula jege mo ngulu abe halakira do bien taru tayoro mere mo be jurre karula bo an ko ni an taram ta ka soro mi an ko ni ajira lala me an ba jira je ma konna an ga na kolo kon chena an ko ti barla de ani mobti de digi kan sam bisa ba nem fula ko ni sam bisa ba de kan ni yo mo deli kan soro an fen bara be halakira moti re be sigilo kan jege de kono bisra moti be sigilo kan jege labandi ni labandi be jinna moti be abar ni no awutru mo be minu ta jure ta bankila ke kana ko dimba bolunai a juru karle nu kanna bon mami ta kasola ko na kacha mami ta kasola kacha parce que mimi ta juru ta kata ko dimba bolu ni kanan ni min chenen na akacha ni bana shi voilà mo de ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ninnu tun ye seereyaw ye an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ mufti kunnafoni labɛnni ani kibaruya fasiri lase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani ale y'a jira k'a fɔ kamiyon ninnu bɛɛ lajɛlen falen tun do feerefɛnw de la ko feerefɛnw na ko sigirɛtiw tun b'a la motow tun b'a la bazɛnw tun b'a la kibaruya dɔ sɔrɔla k'a fɔ nin bolifɛn ninnu k'u tun bɛ ka na Bamakɔ de tuma min na u minɛna mɔgɔ marifatigi wala binganikɛla marifatigi dɔw fɛ studio tamani y'a jira k'a fɔ ni mobili boliba dɔw k'u ko tasuma ye fini minɛn minnu jeni ko a bɛ ɲini ka taa a nafolo musaka bɛ ɲini ka taa miliyɔn 500 hakɛ la nka olu ye pereperelatigɛ dɔ di k'a fɔ ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ye sanni feerekɛba dɔ de ta ye a bɛ fɔ min ma ko commerçant k'olu ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ u yɛrɛw ka kunnafoni sɔrɔ ɲinikɛbaw fɛ ko nin kamiyon bɛɛ tun ye maa kelen de ta ye jula kelen de ta ye nin pereperelatigɛ de sɔrɔla ka bɔ studio tamani na o yɛrɛ kunnafoni lase sɛbɛn kelen in an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ olu fɛ u ko yoroso dugu dɔ bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ sira yɛrɛ tiɲɛni n'o ye Gawo ni Sevare sira ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka sɔrɔ nin sira in yɛrɛ kan ka taa fɔ Algérie ka taa fɔ Nigeria sira in tun dilanli ko tun bɛ sen na san 2 in ɲinɛ ye nka sira tiɲɛnen don ka se hakɛ min ma juillet kalo tile 20 tɛmɛnen furancɛ fanga ɲɛmaaw u ye latigɛli sɛbɛn ta k'a fɔ min ye Bamakɔ Gawo ka tɛmɛ don sanfɛ ko a siraw u bɛna dilan baara in dalen don k'a di langilew ka baarakɛ bondaso dɔ ma nafolo hakɛ min kan ka don a da fɛ a ka ca ni sefawari miliyari 27 ye u bɛna san 2 de ka baara la larabuw yɛrɛw tɔgɔ la banki wari bon min bɛ yen n'o ye banque arabe pour le développement économique en Afrique n'o ye BADEA ye olu de y'a nafolo bɔ ni ye nin sira in jateminɛ a bɛ bɔ anw fɛ Bamakɔ ka taa Segu ka taa Mopti n'a sera Mopti a kan ka taa Gawo n'a bɔra Gawo a bɛ taa Kidal nka Tombouctou mara dɔ bɛ dɔ sɔrɔ a la n'i ye jateminɛ kɛ ni nin sira in kɛra dilanfɛn ye Doro Gosi Ombori Buni ani Douentza nka min ye Sevare ni Gawo ye o ta jɔda ka bɔ a la kosɛbɛ baara in kɔni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ fɔ k'a bɛ dilan faso fɛ baara in n'a sira kɛra dilanfɛn ye Algérie Niger Nigeria Benin a bɛna kɛ sabu ye Mali ye jamana min ye n'a tɛnkunnen tɛ kwaji la ni Mali dondaw kɛra cɛya fɛn ye a bɛna kɛ sabu ye min b'a to gɛrɛntɛ mana kɛ cogo o cogo Mali fan dɔ fɛ n'a fɔra k'a fɔ sira tun bɛ Mali ani Algérie ni ɲɔgɔn cɛ o tun nafa bɛ bonya kosɛbɛ kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni fasiri lase kɛ sɛbɛnw caman kɔnɔ
an b'a fɔ min ma ko agence Ecofin ale de ye nin kibaru in lase kabini juillet kalo tile 22 tɛmɛnen. N'i ye nin ko in lajɛ min ye kana sabatili baliya ye bɛn kɛra kan ka fɔ maa dɔw bɛ bi wala kunnafoni lasebaa dɔw bɛ bi mɔgɔ minnu ko ko bɛ diinɛ kɛlɛ la bi Mali kɔnɔ ani saheli jamanaw a ko ɲininikɛbaw sinsin bɛ ka kɛ fɛn minnu kan ko kabila dɔw ka baara don o kabila fɔ ko kuma ninnu hali minnu bɛ yen n'u bɛ a fɛ ka Mali kɛlɛ u bɛ Mali kɛlɛ n'o o hakilinaw de ye tuma min na diinɛ kɛlɛ ɲɛmaa ninnu n'o kɛra kabila min mɔgɔ ye i n'a fɔ Amadu Kufa o Amadu Kufa ye fila don n'ale kɔni kɛra fila kabila ye a bɛ se ka kɛ sabu ye filaw caman bɛ yen wala mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ misaliya ni filaw ye olu kɔni bɛ kɛ bolokɔni taamasiyɛn ye mɔgɔw yɛrɛw ti da o la tuguni nin ko in ka gɛlɛn kosɛbɛ ka kɛ i n'a fɔ papalikɛla ninnu bɛ minɛ i n'a fɔ kabila ko ninnu ye sabu min a bɛ se ka kɛ sabu ye maa caman bɛ i sen don a kɛlɛ la ka sɔrɔ ni bɛɛ ko ko i bɛ misaliya ta n'i ka kabila ye a ko ninnu n'i ye jateminɛ kɛ kabila dɔw bɛ yen olu ka mun ka ca diinɛ kɛlɛcɛw la nka ni dun ye jateminɛ kɛ a dɔnnen don Mali kɔnɔ k'a fɔ maa minnu bɛ bi n'u k'u bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ u ti maa si to ye hali hadamadenya yɛrɛ o hakɛ ɲinibaw f'a k'a faamu k'a fɔ Mali yɔrɔ caman bɛ bi jamana mara tɛ boli o yɔrɔw la wala jamana ka cisigiw ni fanga tɛ o yɔrɔw la o bɛɛ ye dalu ye bi dalu min b'a to maa dɔw bɛ se ka don a kow senkɔrɔ a bɛ sanjan caman bɔ bi a ka gɛlɛn ka fɔ jamana i n'a fɔ Mali min kabilaw u donna ɲɔgɔn na bila ko tɛ ka fɔ ko kabila ko kɛlɛ bɛna bange olu ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma lajɛ ni hakili ye a bɛna kɛ sigiɲɔgɔnya ɲuman minnu balimaya ɲuman minnu ani jamana kɛnɛya hakilina minnu ni a kolokololen don an faso Mali kɔnɔ a bɛna dankari nin bɛɛ lajɛlen na n'i ye jateminɛ kɛ bi minnu bɛ diinɛ kɛlɛ la an faso dugukolo kan a sabatibaliya tɛ foyi ye fo Mali ka fanga laban a nana jasi wala minnu bɛ yen n'olu kɛra jamana marakɛbaw ye u ti baara kɛ ni ladirilenya ye ni tilennenya ye n'a fɔra k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu bɛ fanga ka jɔyɔrɔ fa n'olu kɛra bingenikɛlaw ye a tun nana se yɔrɔ dɔ la ni kɔni ye finitigi ye dɔrɔn e bɛ n'a fɔ ko wara sogow cɛ la diinɛ marifatigi ninnu ani kɛlɛbolotigi ninnu b'a fɛ k'olu de yɛlɛma ka kɛ fitinɛ kolokolobagaw ye kumaw bɛ kuma la o farati ka bon kosɛbɛ diɲɛ bɛ yɔrɔ min tubabuw ye an kari ɲɔgɔn na ni bɔlɔlɔ ye maa o maa n'i kɔni tɔgɔla telefɔni san faso in kɔnɔ e mana taa carte puce kelen san ka don i ka telefɔni kɔnɔ ninnu bɛɛ b'u yɛrɛ kɛ diɲɛ kibaru jɛnsɛnnaw ye u b'u yɛrɛ kɛ kunnafoni laselaw ye u caman ka kumaw o bɛ kɛ fɛn ye min bɛ tasuma don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ balikɛla ni marifatigi ninnu olu fana b'a tɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sabu a silamɛya diinɛ a bɛ fɔ cogo min an karamɔgɔw fɛ siga ko min t'a la n'i y'a ye k'a fɔ marifatigi ninnu an yɛrɛ k'a fɔ dansago wale kɛbaw fɛn ko fɛn n'a bɛ kɛ mɔgɔ fɛ n'i ma kɛ ni hakili ye e ye dansago kɛbaa de ye o dansago kɛbaa ninnu baara min bɛ u bolo o de ye k'a fɔ jamana yɛrɛ fanga mafiɲɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'a nana kɛ k'a fɔ jamanaden dɔw jigilatigɛlen don kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye denmisɛnninw ye baara sɔrɔbaliya faso de kan ka wuli ka kibaruya lase cogo ɲuman na hali ni dɔw ko ko faso bi sɔn yɔrɔ bɛ yen ko Mali ka mara tɛ o yɔrɔ la fo laseli ni bilasiraliw de ka kɛ min b'a to dansago kɛbaa ninnu u tɛna se ka denmisɛnninw sɔrɔ cogo min hali kɔsa in na kɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni ye jateminɛ kɛ kɔsa in na mɔgɔ dɔw minɛna ko siganamaw don o siganama ninnu ni maa o maa ne kɔni yɛrɛ ko ye maa bɔnsiman ye sawura min bɛ la o ye alisamɛ sawura ye ko e bɔnsi ka jan kulusi fɛrɛlen t'i la ten ne kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ kulusi senda janya
ne yɛrɛ Jose Traore n ye ja dɔw ye ko mɔgɔ dɔw minɛna kati ni Mali fan wɛrɛw fɛ minnu y'a kibaruya kɛbaaw ye tuma dɔ la maa minɛlen tɛ se k'a kɛ ko i nɔ b'a la muso dɔ nana ne fɛ a bɛ Bamakɔ yan n y'a ka sɛbɛnw jateminɛ a cɛ bɛ baara la Dion sɛ feere yɔrɔ de b'a bolo sɛ mara yɔrɔ de b'a bolo ni kɔni y'a sawura ye b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna nin kɔni ye silamɛ ye a donfini a n'a lahala jalamugu melekelen don a kunkolo la ko ale cɛ tununa n'o sɔrɔla k'a fɔ maa o maa ne siganama ye maaw ti bɔ yɔrɔ dɔn ni mi kɔlɔsi i na kɛ bolokɔni tamasiyɛn i na minɛ ja minnu bɛ bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a dɔw ye k'a fɔ karisa minɛna papalikɛla don dansago walekɛbaa don ne kɔni bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ maa o maa ni minɛna ni kɛra siganama ye k'i minɛ fɔlɔ k'i hakili sigi i minɛnen kɔfɛ k'i hakili sigi dalu ka k'i bolo ni maa dɔw ɲininka n'o ye jamana finitigi ye ko n'i y'a u ye ka maa o maa minɛ cogo dɔw la i b'a sɔrɔ maramafɛn sɔrɔli bolo o kɛra marifa ye sa o kɛra muru ye sa o kɛra fɛn o fɛn ye ne kɔni kɛra i n'a fɔ kɛlɛminɛ dɔ b'i bolo k'i n'a minɛ o ja minnu bi ta ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ ka walemuw kɛ papalikɛlaw ye ka sɔrɔ tuma dɔ la a ye se ka kɛ tiɲɛ don u ye papalikɛla dɔ ye nka a ye se ka kɛ maa dɔ bɛ yen n'i y'an ka dugu bɔlɔnw minɛ bi kɛrɛnkɛrɛnniyana fabaw laminikinw i bɛ mɔgɔw sɔrɔ yen minnu ka diinɛ ko fanga ka bon kosɛbɛ n ye silamɛ ye silamɛya sawura bɛɛ na o tɛ maa kɛ papalikɛla ye n ye fila ye wala n ye kabila ye farajɛ ye o tɛ maa si kɛ papalikɛla ye ni dun ye jateminɛ sisan bɔlɔlɔ kibaruyaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a y'a janto anw mɔdenw na u bɛna ja minnu yira u la a ka a ko lajɛ ni hakili ye sabu kibaruya bɛ fan bɛɛ fɛ jaw bɛ k'a jira ja minnu lakodɔnnen tɛ ten a bɛ se ka kɛ sabu ye min ye danabaliya kolokolo a bɛ bɛɛ kɛ mɔgɔ papalen ye jamana min n'a a kɛn tɛ k'a yɛrɛkun sɔrɔ bi gɛlɛyaw ani jugu bɛɛ fan bɛɛ fɛ mɔɔw kana bilali bɛɛ k'i ta fɔ a bɛ se ka kɛ sabu ye dansago kumaw bɛ fɔ min bɛna ni basigibaliya ye jamana kɔnɔ tuma min an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ hali ni ne ma fɛn fɔ kabilaw bɛ Mali kɔnɔ bi o kabilaw kɛn bɛ ka siga don ni ɲɔgɔn cɛ hali danaya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka na ni siga ye nin bɛɛ la nin n'a ɲɔgɔnna kow de bɛ fitinɛ kolokolo kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a a kolokololen don nin waati laban ninnu na bɛɛ sigan bɛ ɲɔgɔn na o tuma an k'an kɔlɔsi fɔta ni kɛta la n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko i ye kibaruya sɔrɔ i ka yanni k'a fɔ i b'a ganze k'a fɔ i b'a kɛ kɛcogo la i gɛlɛya i k'a di a dibaw ma minnu bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ko ɲɛɲini cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la a kɛra aw yɛrɛw somɔɔ ye o a kɛra aw kibaruya ɲini tɔla senama ye o aw b'a mɛn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw hali ne yɛrɛ ka laseliw la n b'o laseliw lase aw ma k'a fɔ Mali kɛlɛcɛw bɛ ka cɛfarinya ni kɛlɛmasaya fari da o kuma in fɔlen yala bɛ se ka faamu cogo di k'a fɔ juillet kalo tile 22 tɛmɛnen diinɛ marifatigi minnu n'u k'u ka kɛlɛbolo ye Amadu Kufa ale ka kɛlɛbolo min n'u k'a ma ko Kabita Domasina o ko ninnu sera ka taa daminɛli kɛ fo kati yɛrɛ don ni Bamakɔ cɛ a tɛ furancɛ janbɔ ten ka na ye yɛrɛ ni halaki kɛlɛ dabali fɛrɛ min bi ka tigɛ ninnu fɛ n'a bɛ f'u ma ko attaque kamikaze ka mugu don bolifɛn na i n'a fɔ jumajan tɛmɛnen n'u bɛna juillet kalo tile 22 ma k'i kunda Sunjata tɔgɔ la sɔrɔdasi daga soba min bɛ Kati a dɔnna k'a fɔ Mali yɛrɛ ka kɛlɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ yɔrɔba de y'o ye Mali dugu kɔnɔna Mali jamana kɔnɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen o k'a fɔ ko yala nin ye dalu min bɛ se k'a jira k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw bɛ ka kuma min fɔ u da la wala an bɛ ka min mɛn ko yala nin ye Mali sɔrɔdasiw dɛsɛtɔ ye wa ko n'i y'a ko lajɛ cogo dɔ la a bɛ se ka mɔgɔ hami wala k'a ye k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ Mali kana ni Mali lakanabaa dɔw fɛ Mali kana ni Mali lakanabaw fɛ n'o y'an ka finitigiw ye ko yala ninnu bɛ ka Mali sɔrɔdasiw ka dabali an'u ka fɛɛrɛw bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la wa
o n'a tɔ kɛra k'a fɔ bingani walew tɛ kɛ fo a tɔ tora ka mugu siri yɛrɛ la ka taa mugu pɛrɛn ni yɛrɛ ye Mali kɛlɛdaw la wala Mali sɔrɔdasiw ka dagaw la. Tiɲɛ yɛrɛ la a tun bɛ kɛ fɔlɔ min na sisan a tɛ ka kɛ o kɛcogo la. Yala nin ye Mali sɔrɔdasiw u dɛsɛli nin y'a dabali n'a fɛɛrɛ de sɔrɔtɔ ye wa pubalikɛla ninnu fɛ. O ninnu ye kumaw ye kuma minnu tuma dɔ la maliden dɔw bɛ yen u jigilatigɛlen waliw papalen u bɛ se ka nin kuma ninnu fɔ. Yala a bɛ faamu cogo di k'a fɔ jamanaden minnu ma min u ma bɔ hami wɛrɛ tɛ u la cɛfɔ ni kanbɛn ani karama bɛ se ka segin jamana kɔnɔ min b'a to olu bɛ se k'u t'u ka dahirimɛ ɲini. Tuma o tuma ni pubalikɛla ninnu ye nin wale ninnu kɛ i b'a mɛn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw y'u fɛlɛbɔli daminɛ. O fɛlɛbɔli ninnu a bɛ se ka t'u gosi f'u ka daga la tuma dɔ la. Fɔbajugu dɔw bɛ yen a bɛɛ tɛ maliden yɛrɛ ye koyi. I b'a sɔrɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen i n'a fɔ Niger yɛrɛ jamanakuntigi bi n'o Mohamed Bazoum ye. Ale tun y'a jira k'a fɔ Faransi bɛ ka taali min kɛ ko Mali kɔrɔnfɛ dugu ninnu ko pubalikɛlaw na taa o yɔrɔ ninnu minɛ. An dun ɲɛ bɛ fɛn min na bi o ye k'a fɔ diɲɛ don o don an bɛ ka min ye an bɛ ka min mɛn o ye k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw dɔɔni u bɛ ka ɲɛ sɔrɔ u ka kɛlɛ dabali fɛɛrɛ la. Ni dun ye Mali lajɛ Mali ye jamana de ye min bɛ farafinna cɛmancɛ kolo la. Mali ani Kouaji tɛnkunden tɛ ɲɔgɔn na wa Mali bɛ nin kɛlɛ in na bi a ka ca ni san 10 ye wala a bɛ san 10 bɔ wa Mali laban nana kɛ tɔnɔ ɲiniyɔrɔ de ye. Diɲɛ setigiw ni ɲɔgɔn cɛ Faransi tun ye Mali kɛ a ba ka gwanforo ye a sago b'a la ka na ko dɔw kolokolo n'o ye basigibaliya ni kanabaliya ye kɔnɔ kolokolo an fa dugukolo kan cogo min u bɛ se k'u dili don. Dɔw yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ MINUSMA ni Faransi sɔrɔdasi u ka baara dɔ senfɛ maliden dɔw bɛ baara la MINUSMA na dɔ ye ne wele k'a fɔ baro dɔ senfɛ kɛlɛkɛla ninnu kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔw ko nin nalen ye faso in Mali in kɔnɔ yan u taatɔ tɛ yanni san 100 cɛ u bɛ fɛn min ɲini f'u k'o sɔrɔ Mali dugukolo kan. Ni dun y'a ye k'a fɔ bi Mali marabaaw sera ka jagɛlɛya sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ Faransi bolo sama ka bɔ Faransi bolo. A nana ye fɔba fɔ ani an ka jamanakuntigiw fɛ k'a fɔ min ye Mali ye ani Rusila kɛmɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma bi. Ko yala Rusila ne se ka Mali latila wa k'a sɔrɔ jamana in dun bada a ma kuntilenna kelen ta k'i ɲɛsin maa si kelen pe ma. Mali ni nanzara jamana si tɛ yen k'a fɔ ko Mali ko k'a b'a bolo di olu kelen ma ka diɲɛ jamana tɔw to. Mali ka taabolo ma yɛlɛma hali ni jamanakuntigiw kɛra falefɛn ye k'a daminɛ kabini Modibo Keyita ka na Musa Traore ka na se fo an bɛ don min i n'a fɔ ko bi hali n'a y'a sɔrɔ tintini fanga bonyana Mali jamanakuntigiw kan kosɛbɛ a nana ye k'a fɔ Mali marabaaw diɲɛ Mali ni diɲɛ kɔni cɛ Mali n'a ka kuntilennaw falen ten kosɛbɛ. N'i ye jateminɛ kɛ Mali de ye jamana ye jamana min y'a jira k'a fɔ Mali ka jamanakuntigi halalaya ka Mali mara Mali dugukolo ka kɛ Mali ta ye ko Mali labɛnnen don n'a y'a sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ min bɛ farafinna ka kɛnɛya ni fara ɲɔgɔn kan ko fɔ ko Mali labɛnnen don ka jɛn a ka dugukolo halalaya ko farafinna bɛ se ka kɛ jamanaba kelen ye cogo min. Hali ni Mali ka dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o kan ka kɛ o kama ko Mali labɛnnen ye. Hali ni y'an ka jɔnjɔn lamɛn waati bɛɛ lajɛlen na i b'a dɔn k'a fɔ Mali bada kudayi Mali ye jamana min o ye wajibi de ye o ye wajibi de ye munna sabu n'i ye jateminɛ kɛ an faso Mali jamana o jamana n'o y'an lamini i b'a sɔrɔ o ye dɔ ta anw fa dugukolo laada fa dugukolo la. Mali ni Laginɛ ko nin tɛ o Mali ni Laginɛ jamana kelen de ye. Mali ni Côte d'Ivoire tɛ. Côte d'Ivoire kan t'u ka tukɔrɔ dugu yɔrɔba ninnu ma dɛ fo ka se Korogo fo ka se Zegwa ninnu. Côte d'Ivoire a fan min n'u bɛ Mali n'u ni Mali bɛ dancɛ bɔ ni Côte d'Ivoire dugukolo tila fila ye bi tilancɛ in bɛɛ ye Mali dugukolo dɔ ye Mali kɔrɔ dugukolo dɔ ye. Burkina Faso ko nin tɛ fo ka se Bobo ma n'i taara Bobo i t'a dɔn k'a fɔ i bɔra Mali dugukolo dɔ kan yɛrɛ. Senegali fo ka se Tamba nin bɛɛ ye jamana kelen ye. Gambia kɔni dɔ fɔ tigiw y'a jira k'a fɔ Gambi ye Mali fa dugukolo kɔrɔ ye. Ni Mali ko k'a labɛnnen don k'a ka dugukolo dancɛ bila
farafina ka kelenya bɛ se ka sabati cogo min o tɛ balana ko ye o mali sɔrɔlasiw u ka kɛlɛmasaya farida n'o siga bɛ maa min na an tɛ mali sɔrɔlasiw ka kɛlɛ kuntigi n'o ye kɛlɛbolo kuntigi dɔ an tɛ ale ka kuma lamɛn ale ye min fɔ mali bɛ lahalaya min na bi cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n bɛ pereperelatigɛ di aw ma k'a fɔ mali kɛlɛbolo dɔ bɛ yen n'u ko a ma ko maliko o kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ de ye kolonɛli mamadu masawule konate mamadu masawule samake gɛlɛya minnu bɛ mali sɔrɔlasiw dala bi u tɛ jugu ni nin bɔ u tɛ jugu ni nin dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ an k'a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw lamɛn bani. Monter en puissance a tɛ k'a santi kosɛbɛ cɛdɛ je pense que monter en puissance ni sisan a daminɛ ni sisan je me dis à peu près 6 mois. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw monter en puissance o ye ka kɛlɛ ŋanaya farida ka dɔ fara mali ka se kan mali ka fanga mali sɔrɔlasiw ka fanga an'u ka jugu kɛlɛ setigiya fanga bɛ ka don la kɛlɛda la. Sinon 7 mois cette montée en puissance ne tɛmɛna bankasi siɲɛ joli n ka force dogolenw tɛmɛna bankasi siɲɛ joli an mago bɛ jumɛn na kɛlɛko in na mɔgɔ an tɛ mɔgɔ dɔn parce que hali fana ne tɛna se ka n'a fɔ nin cɛ an bɛna jogotula yɛrɛ ka baro kɛ n'u ye a sɛbɛnnen t'a kan na a buloki t'a kan na autre chose n'a banna ka kungo kɔnɔ manamanaw la a bɛna ka n'i yɛrɛ kɛ duguden duguden min bɛ dugu nin kɔnɔ n b'i fɛ yen mɔgɔ min i bɛ bali ka ye a bɛ tunu mɔgɔ min i bɛ bali ka ye ni jelifɔn bɛ na mɔgɔ min b'a i bali ka na a tununa a nana ni wari a nana ni misi ni ye k'u k'o tila a y'a sɔrɔ cogo di a ye mun de kɛ pour que k'a mérite a ma taa bi dɔ kan a ma taa dɔ ta ndaraki a ma foyi kɛ o min n'o bɛ to ka bali ka tunu la i b'a nalen a bɛ siga siga a ɲɛ bɛ ten ɲɛ bɛ ten i tɛ yɛrɛ ɲininka nin ye mɔgɔ sugu jumɛn ye finalement i bɛ bali ka a bɛ warimuguba bɔ a tɛ jago la a tɛ fɛn na a ma taa binganni kɛ. Donc ne mago bɛ n ka monter en puissance la ni seri fɛ yen nɔ mɔgɔw ka bila ɲɛ clairement karisa ni karisa fɛn ninnu ka attitude an ma fosi faamuya la hali ni justice b'u minɛ ka t'u lajɛ et pourtant après les investigations ninnu ka implication t'a la ninnu ka implication t'a la mais maliyɛn ka société bɛ cogo min na an bɛ siran tellement ɲɔgɔn kodogo ka d'an ye tellement tuma dɔ la an b'a fɔ ko sutura kama an b'an bolo m'an yɛrɛ ɲɛna. Peut-être daga bin bɛ dugu kunna détail sɔrɔ kuma kan yɔrɔ min na ne ye n ka investigation kɛ minnu tɛ ne dɔn ne ye san 10 kɛ service la de 97 à 2007 damina yan donc n bɛ Moti dɔn n yɛlɛla Moti min y'a fɔ o y'a dantɛ i b'a fɔ jagoyalama don donsow bɛ ka dugu datugu u bɛna dugu gosi u bɛna dugu ka fɛnw minɛ ka sɔrɔ lilayi warasuli de don Isu Toloba n'a ka mɔgɔ Isu Toloba bɛ joli sɔrɔ diaspora la a mɔgɔ bɛ 100 000 francs imposé la dugu kunna yan 100 000 francs n ka mɔgɔw b'aw da la hali n'a sera ka 100 000 d'u ma je pense que sanu ka yɔrɔ bila k'a fɔ u bɛ taa so ka taa dumuni kɛ ka segin ka na bon ça va les permettre ka sécurité tɔ assurer donsow ko k'an ka dugu datugu ko fo ka an ka misiw minɛ ni an ma impôt sara u b'a kɛ ten wa dugu min don le maire a signé les accords avec les djihadistes hali sini a b'a kunfɛ san 3 a y'a ko ɲɛɲini a k'a faamuya minnu ye pacte signé n'u ye bi olu de bɛ bi jɔnya juru la parce que fantɔw fɛ yen nɔ u ɲɛ tɛ dɛmɛ cogo la u ɲɛ tɛ dumuni cogo la an y'aw garder o san na a y'an ka garder sara d'an ma u bɛ n'olu de assiéger bi pour que ka dumuni sɔrɔ ka ji sɔrɔ k'u ka misiw ta n'i m'a bɔ i bɛ fɛngɛ na wa dugudenw a y'a filɛ kamalen minnu b'aw fɛ yen nɔ an ka mɔgɔw caman sara a ye dɔ d'an ma pour que an b'an ka rang renforcer pour que ka taa faamaw kɛlɛ n'o tɛ minnu ma signé u tɛ jɔ olu da la o ou bien kunun an ye kunun teri ye bi dadigikɛla ne na i bɛ bɔ ne ka teriya la d'accord donc j'ai besoin n bɛ tɛmɛ fan min na ni ne ma mɔgɔ jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ se ka n éclairer k'a fɔ oui nin de don parce que ni ne nana dɔrɔn o b'a dɔn ne ni fanga bɛna cogo min na bɛɛ bɛ bɔnsi tigɛ bɛɛ b'i ko k'i jɛ ka bɔ jadisi fini na ka na sigi dugu kɔnɔ ka te min n'i ye ka baro kɛ nin ye ka fɛngɛ dɔrɔn wa surasiw nɔnɔma na a to ninnu ka tɛmɛ semaine 1 semaine 2 sa u taa u nana taa ɲɛfɛ u bɛ sɔrɔ ka taa segin ka taa dogo kɔnɔ u ka fɛn kɔrɔw daminɛ ka marifa kɔrɔw ta ka segin ka na dugudenw tɛ c'est ça ni mɔgɔ tɛ ne ɲɛ ne kɔni bɛ baara kɛ mais n bɛ baara kɛ ni dugudenw ɲɛ de o de la a fɔ ko ni population ka aide tɛ surasiw ka baara tɛ sira sɔrɔ qu'on ait le courage k'a fɔ an na. Et pourtant, dans ce quartier-là, voici l'homme perturbateur. Voici Nine Kundo, Nine Kundo. Jene Daga Kosaina,
ne mo sur volontaire fu numéro de ma be mo tambo ne mo be manga min be jene dara joni ya oteri ngata teke dawka ko mine car sabe we ne be ne se ka demain ne fene be moi je peux vous aider ne fene be bon aussi ni nga sura su dona parce que asoro meka wolo malike fandola ne fanga sa mura kuma de mura fanga damneri o bena banque mamina kan atakera donc wa soro déjà ne no lieu contact non nga force do bina non na do mo blajini mais ni force bana na kana sigiti bébé profil back bébé manku mo chité fenge mi e jugo bébé al ni wesra so yele ante an fara abu barala ka soro jugo do oui on a folie que il change carrément de profil kaira ka fo non et pourtant on a li jaranya anta dugumala la be ko bereke ku sétu donc population civile de Goudon civile de Goudon ni capacité ni au lieu de se ka François que donc non lu yira lo bu mine mu e do so munu be se ka ta yoro yira nate mais Djene concernant l'intervention bien non depuis que les deux qui est de Djene qui m'a posé la question. Je suis à Djene depuis combien de jours? La force spéciale qui est en train de tourner après l'embuscade là, combien de jours d'eau? Quel est le résultat que j'ai sur Djene d'abord? Il y aura Brontoli qui est là. Mais à présent, Djene Dougou kono mba do bora kono kono kana do Djene Dougou kono. A fo koku kono na ja o ka fo yana. Ko mun do. Mun kama aya bla au kuna au Djene ka o ka fo Djene ville historique de Djene ka troisième mandi aula mandi nela. Même si Djene Djaya ka fo Djene et pourtant naka histoire be ni jamana respectable de autre chose ni moru mo se ka fra no nga ka fatia ta ka Djene bo sura su kanga demo ka barala ka fo bon ni te ben enfin ni te kan enfin no mo no len tan enfin no yere wolo ni ti yere wolo ti ga chokorgani musokorgo ayin me galam be mali solda siukan papali kala nonu kelelila uka bara sinfe ube galam nonu soro ne ma fo ka fuka bara be kanyide kele ajujon mogo do ga kele bi ban chogomi a oyishima kode ale mali be la hala minake malika yere kunsoro ne soro la sude kapmai ma warete de anga mali solo si kele bulumi no ku mako maliko ude be ka mopti ani segu fando ga krengrani yana mopti kele gwambe kosobe ngone bole mopti ko be mopti mona fo juse ko be mali fambe ga mopti taka jugu ni yoro chamantai ngonde mali solo si jasi kasinima munyato jamana tira juguma sabu abela jelen ko damina amba fo mi mako beya fanga no demokrasi kablik demokrasi nduna malikono ananani chenyi halina idlalike ga sorda si kele bolo ayo jashi no sigabe mamina ante colonel Masaule Samake aliye kele bolo mimbe nabi fo mako mali kele bolo wala kele bolo mali wala kele fere mali wala kele wili ka jamana kumabo mofti marala aw ka ayre ka mala me bani jamana ni beba ay Algérie guerre de libération ke Guinée envahira par les Portugais Angola dron berda escadron ni fando wula ka tania ngami wula ka tuge ngawo anga surasu tarakuta kombala anta ufula ka do Niger uta la fama wula ka ta fona ne ka surasu mi ba ufi no be mun konano abuta uta ufula kana atu blakati ah non mais ka étudier folo bon d'accord kabo kabuna ko mi kabo Niger ka se nyame ka se gawo kilomètre de mu bora 600 non ne ka do mako ka soro nga avion ma se bi nga mo se do ma se ya mu ga mi non mi dai ga wado anana pour que sori mi se ka ke ka guerre mi lan nati fallait que kanimbe de trop de la ma for démocratie va nana kana nga fembe chien ga d'Afrique une démocratie contrôle la ma kanga nana tu vois donc armée taraka d'Afrique parce que a fora non civil kanga fanga sur armée ka démocratie nana 92 kana se kuma dmema fin nana a beka contribution nga armée daji parce que a fora ka armée fa pour que démocratie be sera sur pour que jamana be développer ayanga misilu freto yano ayanga avion warakato ka model free comme mba fona nye ministre wi no munu don don ka no wa ko kauzu billahi minash shaitanir rajim shitanete kan wa don ka fa chenga ra kuma mena 2012 ni wi an geni dam ne kabo
Agerho Gao, Tessalit Kidal, Tomokzu. On bet an andano, c'est vrai qu'on a un gros dernière ligne, moi, que vous êtes. Nous devons sécra au Kekana, parce que défensif mécanisme au Tienant. La minimum dans la démocratie sera fait au Sorlao. Donc, résistance de côté en bolo. Comme nous m'en permettre à don depuis Taudini Beb Mago, Migi Dranou Beb Pamina, 26 000 comme Migbe. Il va me commencer les Kura, Taudini Beb, avion ta direct Bamako, Tarakafala, monsieur le président, Niaï, aiguille des deux, notre pays au retrait. Vous fera voilà. Merci, si c'est un gouvernement, sinon, nous allons commander la bureau à la famille à la fois, armer les béglans, pour que les demandeurs aient la sécurité, pour que les demandeurs aient la fia ou Ninkuna, ou la fia ou Kawalola, ou la fia ou Capédantation. Nous armer les béglans africains, aïna Nikata, Malien Kata. Moi, de l'année, information de Omeka, pour Flau Bouli Kata, Kado Fra, Kado Bouli Kata, Flau Fra, qui était un émason. Donc, vous l'avez chargé nous déguisé en leur forme. Tout ça, nous blague. Quel est le de vous? Fallait de quel est? Fanga de la mini, Kogalonga de la mini, chien bolé nous. Nous, de la chaîne qui est là, oui. Kagalonga de la mini, chien bolé nous. Et resta le bière, bois la tourmena. Donc, nous faisons des dimitaka, barataka, ou les canakete, Kassingana. Oui, objectif, objectif, il sera là au Kera. Mais à l'époque, nous avons observé, nous avons effectivement, ni mille flènes ni compter, mais ni des kundu, la solution sera là. Donc, on a monté en puissance, mais on a favorisé esprit maliko nana kana mo gla ko ka emprise cash. Chikorbani musorobo ni dunye mali solasio ni kunafon la selauti barosike akera mopti sevare nimbela jele fokun au bisika famia soro chogomi kayi kafo malibe churumi na soldasiu ya ye chogomi nuka fodade mba don kafo jamana inka yere kunsoro fitne nimbe mali dugulukan o fitne tasma kaseka fa malidin kuru karabela jele Fumunun de jamana in kolo sumali feke ubebe naka kafo wati sirasa sigin ka ke kun sigila ka chefo ka benyini maldiw ni nyonche benyonyani signyonyani balmaya mimbe kabila ni nyonche useka sigin chogomi sira chaman la jera ni bato maldiw biseka jibo ni nyonche maldiw yara udama ni nyonche ka kombinye kumana geleyom ni nyonche chugu la halayani kesra do be nafo sinanguya nafo balimaya anana kefu malira ko kube kulusigi kulumi kumasigi jibon ko maliyo kulusigi malikono chugumi jamana dion yere ubela jelen biseka uminyon che fitne tasma fa chugumi ni la nyini do koy ngan ni abet saka ke marfatai abet saka ke tajuru sarai hali kelani be sinake Udemiseni joli be wama joli be na yira kafo ulu uye marfata ku yira usigiro kele walu jamana nyon kele yala maliti hakili jagabo sawa ka laje monde biseka kebi soldasi hali na sorokulu tai kele yala sirawaretina seka bomi seka ladlali kewa bajangara 24 kuna funila si ja fle bunda soye ulu ye sheria dosoro kayi kafo ni ye bajangara jatemine kele golemba de be kele bolomi be nuka mako dana masagu halna yasro ne Jose Traoré wulila ngomita bajangara mado tuni balo duma kwangata yoromi ni musoni dimison utara sira dawnye kuka bolfenjini ne tuntara komita bajangara kuka to balo di dana masagu mogo yafo kafo ko lubina Yusuf Tuloba wele nere ni zigi uchelai akachani miniti bisawai kofe wele ka foko luma seka Yusuf Tuloba soro kwa maseka jabi duluma kolo tije kasrad nema nekata bajangara okera ne srata tumamina kasegi mopti wele mogodo wele kunga segi neko numa segi ntuguni Yusuf Tuloba halina ya soro ke ka mogo yene na segi gaute bide abe kalu flabobi Oku eka kelebolo bajangara 24 ko tunye kelecha domine marfa babolo kisa babolo
nga u nana di dugu kɔnɔna na dugu jumɛn don Bajangara 24 ale tun b'a a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ seereya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni Mali tun sera tuma dɔ la ka nin ɲɔgɔnna sira ninnu bɔ caman bɛ minɛna caman bɛ kɛlɛ la olu n'u sen bɔ an ka seereyaw lamɛn bani. Ayiwa hali bi n bɛ se ka kuma ɲɛna bon cɛdenw nana ni cɛ ye k'a di an branche politique mɔgɔw ma ko k'a di dugutigi ma a somɔgɔw ma an bɛ cɛdenw fo hali bi an bɛ segin an bɛ Dana Masago fo bon ni an bɛna min fɔ Dosoba ye kuma fɔ c'est à dire ni ye Ala latigɛ don sinanguya kɔnɔ Ala latigɛ don kuma tɛ tɛmɛ a kan ni y'a ye a sɔrɔla marifa b'a bolo chargeur 4 b'a bolo bozo don a sigira u y'a minɛ u m'a tirer o fana ye sinanguya ni nkalon t'a la. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ vraiment cɛkɔrɔbaw minnu bɛ yan a ka dugawu minɛna parce que aw ka dugawu y'a to an ma bi jan kɔnɔ parce que a minɛna kɛlɛ kɔnɔna na a ye min kɛ a ye min fɔ an ye min sɔrɔ a la 36 kelen ani chargeur den 4 de sɔrɔ a kɔnɔ a yɛrɛ filɛ nin an t'a fɔ a kɔ donc Ala ka tiɲɛ dɛmɛ minnu an b'u fo kosɛbɛ kɛdenw minnu y'a hakilina ɲuman sɔrɔ ka woloma an balimakɛ woloma ka bɔ maajuguw kɛla ka na di anw ma ka di Dosoba ma vraiment an b'u fo n'u Tarawele n'a ka cɛdenw ani Usman Digo ka na cɛdenw u ye baara ɲuman kɛ parce que nin ye hakilima baara de ye nin ye nin b'a jira k'a fɔ dɔgɔnɔw an tɛ kunfɛ an bɛ maajugu kɛlɛ de la donc an ka maa ɲɛnama ka na minɛ ka taa bila aw cɛla ka kɛ an kɛlɛbaa ye an tɛ na sɔn o ma. D'accord bon an bɛ jama fo bi an bɛ yan an ka cɛdenw nana ni bosokɛ min kun minɛna vraiment a kumana jama ye kuma mɛn bon sani an ka kuma daminɛ an b'an ka président fo Mamudu Gujɛnkile ani Burema Sagara ani président naani bɛɛ ka foli bɛ yan bon bi bureau la mɔgɔ min y'an sɔrɔ ne tɔgɔ Angelim Gindo bon ani Arasa u b'a fɔ ma Amadu Olakɛm ale fana bɛ kɛnɛ kan bon u kɔni an ka cɛdenw nana ni cɛ ye bonya kɔnɔ karama kɔnɔ u nana n'an ka président tɔgɔ la ka na cɛ d'an ma an y'a di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Burema Sagara a ti yan a ka foli ci bɛ yen an b'a fo k'a dan sɔgɔma Mamudu Gujɛnkile a ti yan a ka foli bɛ yan an b'a fo k'a dan sɔgɔma président naani Moyiba président naani ninnu bɛɛ folen don ani an ka kɔrɔkɛ min bɛ don an kan o fana folen bɛ yan Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma bozo ni karamɔgɔ sinankuya ka gɛlɛn kuma ka gɛlɛn min mɔgɔ ma ni donna min gasi la o bɛ se ka yafa an ma nin ye an ka jɔnkɛ ye an n'an den an ka jɔn don an n'an den Ala y'a kɛ fɛnɛ ko a muso jiginna den ye cɛ ye ayiwa o kɔni tɔ hakili a b'a sɔn bon Bajangara bɛɛ lajɛlen ka jɔnkɛ de ye nin ye n'o ye Dɔgɔnɔdugu mara bɛɛ ye an b'a fɔ an ka mɔgɔ la fangalakaw fɛnɛ ye anw donso anw tɛ jugu kɛlɛ an bɛ jugu de kɛlɛ an tɛ mɔgɔ kɛlɛ ɲɛda fɛ an tɛ mɔgɔ kɛlɛ ko cɛ ka ɲi Yusuf Toloba ko Mali wa a bɛ Mali de kɔ an bɛɛ bɛ Mali de kɔ ni Mali ko tɛ nin tun tɛna jɔ an kɛrɛfɛ bi mais min dɔn a y'a dɔn Dana Masago ye ko k'a fɔ ko kɛlɛkɛla tɛ mɔgɔ jugu kɛlɛ don yɛrɛ ɲini don an ka foli an b'a d'u ma vraiment u k'a dɔn k'a fɔ Dana Masago bi yan n'u y'a to an b'a to n'u m'a to ko an bɛ yen dɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛna an da se fɛn min ma sisan o ye jɔnya ye jɔnya ye fɛn min a sɔrɔla a laada la kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfan jamanaw saheli cɛncɛnfoka kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ jamana dɔw kan farafin de ye jɔn ye jamana dɔw kan siya dɔw kɛn bɛ ka siya dɔw kɛ jɔn ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla fɛ danfara min yɔrɔ minnu bɛ anw ni larabu jamanaw cɛ o yɔrɔw la farajɛ minnu bɛ n'o ye sulakalamaw ye hali Mali tilebiyanfan bolo in fana fɛ furancɛ minnu bɛ Mali ni Moritani cɛ a ka ca farajɛw hakili la k'a fɔ farafin de ye jɔn ye nka Mali yɔrɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Kayi mara ye jɔnya ye tiɲɛ de ye a kɛra i n'a fɔ kabilaw bɛ cogo min jɔn kabila bɛ yen Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya a kɔlɔlɔ fanga ka bon kosɛbɛ hadamadenya matarafabaw olu y'a jira k'a fɔ nin ye hadamadenya kankɔrɔ sɔsɔ walew ye a bɛ waati bɔ bi mɔgɔ minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ye jɔn kabilaw ye olu de kɛn bɛ ka wuli bi a dɔw bɛ bugɔ a dɔw bɛ fa
dɔw tɔɲɔni bɛ taa ka u sɛgɛrɛ u dɔw bolofɛnw bɛ minɛ nin siratigɛ in de la sa mɔgɔw wulilen don mɔgɔ minnu dugubaw ni dugumisɛnw kɔnɔ ko ka nin wale ninnu kɛlɛ dɔw ɲininkali u bolokun tɛ fɛn wɛrɛ ye k'a fɔra k'a fɔ n'u ma boli ka bɔ yen k'u b'u fa dɔw yɛrɛ taatɔ kɛra u tɛ se ka sigi wolola dugu minnu kɔnɔ ye dɔw ko k'ale bolila ka na fo jɛma a muso n'a denw kɔni tora dugu la ye nka olu sigilen don ka sariyatigiw kɔnɔ dɔw ko ni sariya kɔni ye yamariya k'a fɔ u bɛ lafasa ko ne na segin bɔyɔrɔ la Mɛnɛ Kulubali ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu u y'a sɛbɛkɔrɔ fulukoto k'a gosi a ka yɔrɔ la Kerewane n'o bɛ Kayi fɛ a fɔra fɔ cogo min dɛ a laban taara Kumadugu nin ko in gɛlɛyalen don ka se hakɛ min ma mɔgɔ minnu n'a fɔra k'a fɔ u tun ye jɔn ye u maa dɔw bolila u fa dugukolo bila ka t'u Kumadugu fan caman fɛ nka nin ko in an bɛ don min i n'a fɔ ko bi a kɛlen don kɛlɛba de ye ni taasira fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔw fɛ ko jɔnya in ye laada de laada in man ka labila fiyewu mɔgɔw yɛrɛ bɛ olu ko nin jɔnya tile banna olu ma sɔn jɔnya in ma ni dun ye Kayi mara jateminɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ mɔgɔ minnu nin jɔnya sugu u fɛ la tɛ dɔw kɔni bɛ bugɔ dɔw bɛ gɛn ka b'u sigiyɔrɔw la dɔw kɛlen don bolokɔni taamasiyɛn ye dɔw yɛrɛ bɛ gɛnna ka b'u ka sigida la dugu bɛ dugu la i n'a fɔ Manbiri mɔgɔw bɛ bi minnu bolila k'u sigiyɔrɔ bila u bɛ 10,000 hakɛ bɔ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi Mali marabaaw y'u bolonɔbila kɛ bɛnkansɛbɛw la minnu ko jɔnya tile banna ko hadamadenya hakɛ a tuɲɔni walew don hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ jamana dantigɛli ni sigi kan ko maliden bɛɛ lajɛlen ka kan hakɛ kelen na bɛɛ bi sɔrɔ ka sɔrɔ i kan hɔrɔnyalen don bɛɛ ka hakɛw ye kelen ye a lawaleyali tɛ fɛn nɔgɔ ye ten Mali kɔnɔ jɔnya kuma n'i ma farati k'a fɔ yɔrɔw bɛ yɔrɔ la i bɛ mangoya sɔrɔ mɔgɔw bɛ bi olu yɛrɛw sɔnnen don jɔnya ma se bɛ maa minnu fɛ kosɛbɛ wa a nana ye k'a fɔ kɔsa in na jɔndu dɔw jɔnkɔrɔ dɔw ka du nana kɛ sɔrɔtigi ye o sɔrɔtigi o nana kɛ sabu ye minnu fana b'a to olu b'a fɔ k'u bɛ u ka hakɛw ɲini dugu kɔnɔna na nin ko ninnu a fanga ka bon kosɛbɛ tarata tɛmɛnen n'a dɔgɔ furancɛ kelen bɛna kɛ sini tarata ye n'o bɛna o tukalo tile fila ma adamadenyaw yɛrɛ matarafakulu min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ a ma ko Commission nationale de droits de l'homme a ɲɛmɔgɔba ko musokɔrɔba dɔ fagara musokɔrɔba in ko Jungu Sidibe k'a fagara a ka foro la Lami Modi ko bɛ Kayi mara la kibaruya minnu sɔrɔla ko musokɔrɔba in su yera a su tigɛlen don Jungu Sidibe sibiri n'o bɛna kalo tile 3 ma Lami Modi musokɔrɔba in tun tununna kibaruya minnu sɔrɔla ko dansago ni damatɛmɛ wale ninnu a ma sɔrɔ foyi fɛ ko jɔnya n'o ye fasiya ye Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko k'a bɛ soni fɛ adamadenya hakɛ matarafabaw ko nin ye jigilatigɛ waleba ye k'u bɛ dɔwdon kɛ taabatɔ ye ani maa o maa bɛ yen ko nin jigilatigɛ wale bɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ ye bolonɔbila kɛ hakɛ sabatili sɛbɛnw caman na o n'a ta bɛ an ye seereyaw sɔrɔ seereya minnu bɔra musokɔrɔba falen a denw u ɲininkara bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruyaw la a ye kibaruya sɔrɔ cogo min n'anw yɛrɛ ye fɛn sɔrɔ a la a kibaruya ninnu filɛ nin an ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ Sanba Magasa ale ye bɔlɔlɔ sanfɛ kibaru cirinba ye Ibrahima Konate min n'ale Jugu Sidibe musokɔrɔba den a ye ɲɛfɔli kɛ jɔnya kɔlɔlɔ in a b'a sɔrɔ cogo min a ye min fɔ filɛ a kaburu de filɛ yan bon u taara bila yɔrɔ min o ye ni tu kɔnɔ de bon ka taa bila sɛgɛnɛju dɔ kɔrɔ fara kɔnɔ yan bon samedi sɔgɔma de an bɔra ka na ɲinini la bon an nana ka munumunu ni tu kɔnɔ bon an taara bara la a bɛ sɛgɛnɛju kɔrɔ a bɛ bɔrɔ kɔnɔ bɔrɔ dasirilen don voilà bɔrɔ dasirilen don an y'a ye bon ko an kana maga la fo ni autorité nana kuma min na bon a ye muru ta ka bɔrɔ in fara bɔrɔ faralen kɔfɛ de an y'an bamuso sɔrɔ a kɔnɔ a jɛninɛ voilà fini mun b'a kan na o jɛnina kan na i b'a dɔn cogo min dɔrɔn a jɛninen don
bon ani autorité ye nyamere di ko abe chogo mi shumbe chogo mi atese kata show bon anga fera tige anga ashu doya bon amborona e tu kono kanena e sanfe bon tara fili yoro mi ani ashu be yoro mi uka janyo na doni mi anfile ashu krefe de sha bon na anya ashu doya ya yoro inde kwa voilà ne be se gamu fo o de ni ko ne develop banko ankol na filendo andu shu kasilendo mo yere wolo ba ka faga ni faga chogola kata fili ka ro boro kono kata fili ji kono vraiment o develop banko andu shu kasilendo ankoni ambe fama ko amba acheri jiya be ka don fe mun kera amba mshola bo aden nana de ne to Ibrahima Konate bo mbe kuma daya bo nebe mu fo jamana nyemo ma bo ga fera tige fuka shi ni ndana parce que amena ni kola depuis 2019 ne bamsho ne na beta na segin na tribunal kono beba don be mba do ata na segin na tribunal kono jogu shi beba don bo talata temene yere de uya wole kai liberté provisoire la anana ene soro kai ne na tara nyogon fe liberté provisoire nyini na bo nyama soro la parce que mba ma son parce que ako degu mbaka o ako muna degu mbaka harbi esgi muso yi goshi ani sisanche ko were kerawa ako ko were kerake parce que le 17 adenke ne amode utara seneke le 18 utara seneke o mo kele nunu dedo uye formation ta mo bisaba nyogona unana je ademuso la foroko kwa ka bo foroko no parce que ulu ka dembe kasola bon ndogone ko ne ma fenfo parce que ulu jama bade nana wala ale ko ni ama fenfo ako problem tala ako ne ka bo ne ko ni be bon betasho bo ale bora ka do aka mobile kono kwa betasho bo uye kaba kuruta ka mobile chi bo mbamsho ko ode gele abaka parce que nasro koy nasro fembora la abese ka jeni provisoire la mais femma boala harbu betu nyede banko ni be munyini fama ufe be ka joa joro la nin koni nin temena dana de depuis 2019 musokoroba mbe yoli la abese genna uya goshi ya bugo ye fembe kai me anko na ambe munyini woterte fe ambe woterte ko uka feratige ninna abese ka dan yoromi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rubani masakorobaw mali marabaw utunye niya dola walia Bamakɔya tumbe an fɛ Bamakɔya kunbɛ min n'o ye ɲɛmɔgɔba kunbɛ ɲɛmɔgɔbaw ka kunbɛ cɛfɔ ani kanbɛ ni a kumaɲɔgɔnya tun sigira Alger n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ko bɛ senna bɛ san 8 bɔ bi cɛfɔ ni kanbɛ b'o fɔ nanzarakan na ko accord issu du processus d'Alger kɛlɛbolo minnu bɛ ni jamana borotɔla kɛlɛbolo kɔrɔw don b'a fɔ min ma ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye Emela n'a nɔfɛmɔgɔw ye u tun ka ŋaniya ye k'u d'a ma faso tigɛ ka d'u ma nka Ala ni diɲɛmu ka sɔnbaliya fɛ ni Mali yɛrɛ kunnajali fɛ Azawad ko hali n'a b'u kɔnɔ fo ka se nin yɔrɔ in ma a ma ɲɛ sɔrɔ olu laban ni Mali marabaw ununu dunu bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛ bɛnkawale sɛbɛnna kabili Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga na plateforme u ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ko olu fana ye marifa ta nka u ko olu ka marifa ta kun tɛ jamana bɔrɔtɔli ye nka marifa bi ta olu fɛ u sigiyɔrɔ mɔɔw ni bɛ se ka lakana cogo min ka se kulu fana ma kulu minnu olu y'a jira k'a fɔ fasoko tɛ se ka kɛ olu kɔ u ko mɔɔw ma ko coordination des mouvements de l'inclusion tile saba kumasigi tun kɛra o tile saba kumasigi u tun ye kuma dakunba saba ɲɔgɔn ta a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye kɛlɛbolo kɔrɔ ninnu ni dɔw ta tun ye jamana bɔrɔtɔli ŋaniya ye ani minnu ko bɛ marifa ta k'u ka jamana kumabɔ hali minnu yɛrɛ k'u bɛ marifa ta olu sen kana bɔ fasoko la wa nin jama kunbɛn in senfɛ sɔrɔlasi jalatigibaw b'a la jamanadenw caman b'a la yɛlɛma minnu labɛnni k'u fɔra Mali kɔnɔ yan sabu labɛn bɛ labɛnw la olu tɛ se ka kɛ fo jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigi ka sariya sun n'o ye constitution ye fo k'o labɛn cogo kura de la Mohamed El Mahmoud Ramadan ale ye coordination des mouvements de l'Azawad u ko olu ka kɛlɛcɛ 26
nin bɛɛ ye olu ka kɛlɛcɛ ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna fara Mali sɔrɔdasiw kan. Nin kunbɛn tun sigi tun kɛn bɛ ka nin makɔnɔ a bɛ furancɛ janbɔ bi sabu kabini février kalo san 2000 ni san 21 olu ko ko olu tun sigi bɛ minnu bolonɔbila kɛ cɛfɔ in na k'u tun sigi bɛ ka nin kunbɛn in lajɛ in kɔnɔ. Ni lajɛ in fo Mali yɛrɛ bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛn ka wale sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ a ma ko accord pour la paix et la réconciliation Mali a bɛ se ka lawaleya cogo min. A ko tun balannen don yanni kunbɛn in bi kɛ nka kabila ko jujɔn na ko kɔni u sera ka ɲɛ sɔrɔ a la. Maaw bɛ maaw la olu tun jigi sigin bɛ nin ko kan kosɛbɛ. Baara minnu kɛra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ a caman kɛra gundo la. Sɛbɛn minnu tun kan ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn ninnu u tun labɛnnen ko bɛ sen na. Nin kunbɛn in tun bɛ fɛn min kan o ye jamana kana ani jamana lakana ani jamana tangani ani fana fanga ani dabali fɛɛrɛ tigɛ minnu kan ka kɛ fangako sigili la. Laɲini tun ye fɛn min ye o tun ye u ka bɛn ko damadama kan. A dɔ ye jumɛn ye kɛlɛbolo ninnu ka kɛlɛcɛw yala olu hakɛ joli bɛ se ka kɛ Mali sɔrɔdasiw ye ka hakɛ dɔ d'u ma min b'a to ka kɛlɛcɛw bɛ se ka fara Mali kɛlɛcɛw kan. Hali foroba baara kɛ yɔrɔw la yala olu ka ma hakɛ joli bɛ yen min bɛ se ka kɛ foroba baara kɛbaw ye. Bɛn kɔni kɛra fɛn min kan o ye k'a fɔ kɛlɛcɛ ninnu ka kɛlɛcɛ 26 san 2 nata ninnu na k'olu bɛ fara Mali sɔrɔdasiw kan a bɛ kɛ dakunba 2 ye. Siɲɛ fɔlɔ la 13 o n'a ta san 2000 ni san 23 n'o ye san wɛrɛ ye. Mahamadou Jura n'ale ye jamana yɛrɛ a cɛfɔ n'a kanbɛn minisiri bondaso ale ka kɔrɔsigi ale y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu bɛ kɛ ni hakili de ye. A ko jamana marabaaw nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin ko in bɛ se ka ɲɛsɔrɔ cogo min. Tuma min na jamana furuba laseli bon wɔritɛm olu mɔgɔw taara a kɛnɛ forili kɛnɛ kan. Mahamadou Jura ye fɛn min fɔ an k'o lamɛn bani jango tuma dɔ la an na faamuyali perepere latigɛlen sɔrɔ bisimila. Décision ba minnu taara a fɔlɔ o ye k'a fɔ ko maa minnu tun ye marifa ta kɛlɛ min ye Mali sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ni o tigilamɔgɔw bɛnkan sɛbɛn y'a fɔ ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ k'u ta walasa k'u olu fana don jamana cakɛbolow kɔnɔna na. Eh bien, gouvernement ye décision ta ani mouvement bɛnna la k'a fɔ ko 26 donc olu de bɛna ta ka don jamana cakɛdaw la. Donc o ma 26 in donc u bɛ tila kulu 2 ye. Fɔlɔ ye 13 ye filanan fana ye 13 ye. Donc 13 fɔlɔ déjà 3 tun taara k'a fɔ ko olu bɛ don teliya la. Ensuite, Batan, olu bɛ ta kura ye. Donc ka fara 3 in kan o b'a kɛ 13 ye. Donc bɛn kɛra o tilancogo kan a n'a baaraw kɛcogo. Bon o tɛmɛnen kɔ 13 filanan olu bɛna ta san 2 kɔnɔna na n'o ye 2023 ani 2024. Filanan kulu minnu olu tun ye maramafɛn ta. Dɔw y'a ta jamana kɔnɔya la dɔw y'a ta jamana kanu na ni olu kan ka ta ba la nin baara in kɔnɔna na. A kolo ninnu kɔnɔna na kɛlɛkɛcɛw bɔlen a la ɲɛmɔgɔba dɔw bɛ yen minnu bɛ finitigiya la ani minnu tɛ finitigiya la. Donc olu kan ka ta ba la kumaɲɔgɔnya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ ni lahala. Donc pour que ka se ka o ko ɲɛnabɔ ko kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi min bɛ ɲɛsin o baara ma walasa a kumaɲɔgɔnyaw ani fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ ka olu taliko ɲɛnabɔ o kulu ka se ka jɔ ni o baara ye. Donc o ye commission ad hoc ye min bɛ bila sen kan ka se ka nin baara kɛ. Nin tun ye minisiri ka kɔrɔsigi ye. Minisiri ka kɔrɔsigi n'o ye cɛfɔ ani kanbɛn o minisiri ka kɔrɔsigi min sigilen don a ka dantigɛliko ɲɛnabɔli la. Nin y'ale ka hakilina fɔlɔw ye. Yɛlɛma minnu n'o kofɔra Maliko la dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ nin kɛnɛ sugu ninnu kan nka dɔw fana bɛ yen o tɛ se ka ɲɛnabɔ fo jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun n'o ye constitution ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u kan ka lakuraya yɛlɛma kan ka don sariyasun o sariya kolo dɔw la sabu
bengan no chefoni kambe benga wale sabai akala nyini beti se ka sabatiti fo jamana dion ka wuli ku kanyininga chefo ani kambe ka joda mimbe jamana dantigelini sigika sharia sun sharia kolola o labani fana kanga ke misri ka korsigi ahinya folika fanala anga ulame munumbe ni ukanga tabala sharia sumba kono benkara kan ka fo ko yamariya be di gouvernement alere ka hakli jakaboke ka feretige munun kan ka ta bala sharia sumba kono ko lula se mauma munun kan ga barake wala sa u ka jatemine ke u be se ka ta bala chogumi ni o bara kono gouvernement mako jora mouvement na u labenendo ka gouvernement ma dana abarala nga a nyimoya ana defaya abe gouvernement de bolo Chokoroba ni musokoroba ni tunye ministre ka korosigi ka nyefoluye jere franyonga tomba no ye Nations Unies anyimogoba ani frafina ka kelea tomba ukundiba no ye Union Africaine no mbele jilen ko wasara unisodiara ni kumbe mi kera ni oye jamana ire ka wale kumbe chefoni kambe mbiseka la wale ya chugomi sibiri temene dantegele kera nunko seba koro wasalendo kayi ka fo Mali ani marfatiki nunu bena kodo kan odo jume ina fo ministre ka korosigi ajira chugomi keleche bamga ani woro nunu bela jelembina taka ke Mali solo si doye ani fona jamana ire barake yoro do be ubiseka do barake yoro la hali yelema minun kanga do Mali dandigelini sigikan sharia suna no sirlente sharia sun la kurayali kuka jentomba no Nations Unies ani farafina ka kulu nyemogoba olu ya jira kafo ni waleya nunu bina ke sabuye na kuni waleya to sabatira abina chefoni kambe mimbe maldiuni nyonche abina chaman laula jentomba yi ani farafina ka faranyonga kuluba ukulu sebekoro wasalendo kafo akira Mali marabawiyo akira chefoni kambe bulono bla marfatigi munu bulono blake ko olukoni labenendo akira jentombayo akira farafina ka kinya tombayo hali kulumi siglendo ni olu beka Mali deme bembena ke wala bembena ke femi ka Mali marfatigi uche obiseka senzen chokomi mimbato alabamina fureni chebo chefoni kambe mimbato Mali re abiseka basiki chokomi Chagorobani musogorobao Malini lagine koni benkera kan kafo ni jamana kileye Malini lagine ka jamana kileya akuma madamne bi kabili muru kitani sekuture oloye uchesre akola kosabe General Musa Traoré kaleto fangana fana ako tu nyenyina ga nanake atumanye soro kosana ye kibaroya soro kafo Mali marabao ulutun tambe lagine utali minkira lagine ubisimilara lagine jamana kuntigi refe lagine ka uka jamana fangasigi bulumbala na bifama ko pale Mohamed V Colonel Mamadi Doumbouya aye lagine jamana marabao ka lada tonsigi minke ko Mali ministre tumba kene ka utukalo tlenani temene seben bambulu koro bi intenen dunyana hanni baratike ya jira kafo ulada tonsigi mi no ye lagine ministre kala da tonsigi mi kera utukalo tlenani temene asigi kando femi we anfaso Malini lagine ni nyonche bulodi nyongoma ani kileya ka do farauka ni farafina ka franyonga ni ya wale to doy Mali ministre duru tumbe lagine ka ministre ka tonsigi Mali ministre tumbe uyera keneka uyera utara kata Colonel Assimi Goïta kata ka chikamfo lagine jamana kuntigi no Colonel Mamadi Doumbouya ministre minum tumbe uye ministre de l'administration territoriale jamana anfaso Mali ministre minsigne do jamana konona marako ani fanga chema boli ministre min ka ministre asigimbe talifenko ani jamana hajunye barake bonda so
male ministre min sigilen do sɔrɔ ni nafolo ko an ka ministre min sigilen do mansimafɛnw n'o ye industrie ka fara sanni feere o ministre kan ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan an ka jamana marabaaw n'o ye an ka ministrew ye olu tun bɛ kɛnɛ kan Laginɛ nin tun ye Laginɛ yɛrɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Mamadi Dumbuya nin y'a yɛrɛ ka laɲini ye n'o ye ka balimaya lawaleya Mali ani Laginɛ cɛ nin bɛɛ ye dalu min b'a jira k'a fɔ Bamakɔ ni Conakry cɛ a bɛ se ka fara ka jɛ cogo min balimaya ni kelenya ani jamana fila ka balimaya o bɛ se ka sinsin cogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni ko Mali ani Laginɛ hakilima ni dɔfɔtigiw ko a bɛ n'a fɔ hadamaden fogon fila farikolo kelen kɔnɔ o de ye Mali ni Laginɛ cɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ fɔ k'a fɔ Mali ni Laginɛ ye kelen ye a kana kɛ dalafɔ dama ye a ka se ka lawaleya jamana fila denw bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo ɲuman min na n'a fɔra k'a fɔ Laginɛ jamana kolatigɛw o bɛ kɛnɛ min bɛ sigi o kolatigɛla ministrew fɛ dɔgɔ furancɛ o dɔgɔ furancɛ nin kalo in tile 4 tɛmɛnen Mali ministre 5 a ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamana ministre min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ɲɛnabɔ la n'o ye Abdoulaye Diop ye ale tun ye Mali ka ciden ani Mali ministre tɔw tun b'a kɛnɛ kan colonel Mamadi Dumbuya a ye ninnu wele Mali ministre do u ka laada tɔnsigi an ka ministre ka y'a kɛnɛ kan an ye sariya minnu sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ka foroba laseli bon na o sariya ninnu dɔw filɛ nin cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw EPO nin yɛrɛ tɛ siɲɛ fɔlɔ ye wa Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn na tɔnsigi ɲɛmɔgɔya kunbɛn ka kɛ nin cogo la ne jo se kɔni t'a kalama k'a fɔ nin ɲɔgɔn na delila ka kɛ ka daminɛ kabini Modibo Keyita fo ka se bi ma n'a kɛra fili ye fo ni aw y'a la tilen kɛ. Nous avons été agréablement surpris. An ka ministre min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛnabɔ la n'o ye Abdoulaye Diop ye ko olu wasara a kɛra balinako ye nisɔndiya balinakoba. Par cette initiative du président de la transition guinéenne. K'a ye k'a fɔ colonel Mamadi Dumbuya min n'ale ye jamanakuntigi ye Laginɛ dɔlatigɛ ani waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ jamanakuntigi k'olu bisimila u ka foroba jamana ka foroba ministre ka laada tɔnsigi kɛnɛ kan n'an ŋaniya taara a yɛrɛ fɛ. De nous convier. Ka anw wele k'an kɛ a tɔnsigiba dɔ ye. À cette session spéciale. Nin kɔni ye u ka tɔnsigi u ka ministre ka tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ye anw bolo. Du conseil des ministres de la République de Guinée. Laginɛ jamana kolatigɛ ministrew k'u ka laada tɔnsigi ka anw bisimila an ka y'a kɛnɛ kan. Surpris c'est vrai, mais cette action. Tiɲɛ don hali n'a kɛra balanako ye kɛ nka nin wale in kɔni. Qui nous est allé droit au cœur. A sɛbɛkɔrɔ diyara n nɔ a taara nin dongo fɛ kosɛbɛ. Je pense que nous avons tous été très émus. Ne hakilila k'a fɔ f'a ye an simisimi dɔɔni a ye an dusukun lahinɛ. Par ce geste, parce que ce geste est le témoignage aussi de l'engagement panafricain du président Doumbouya. Comme du président Goïta. Qui sont les héritiers d'une tradition d'engagement panafricain. Depuis le président Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah no ye Ghana jamanakuntigi ye. Le président Modibo Keyita. Fo ka se Modibo Keyita ma no ye Mali o tun ye Mali jamanakuntigi ye. Et le président Ahmed Sékou Touré. Fo kana se Ahmed Sékou Touré ma no tun ye Laginɛ jamanakuntigi ye. Et qu'aujourd'hui ils sont là, ils ont un sens aigu de cette responsabilité qui doit pouvoir continuer. Un geste de confiance.
asran latimeli olu ya kebawe. Entre les deux pays, c'est un geste d'union, c'est un geste d'unité, mais c'est aussi un geste de solidarité. Ni jamana fla ka ɲɔgɔn minɛ ni magwembolo ani jigiya. Nous sommes convaincus que les peuples maliens et les peuples guinéens comprennent exactement la portée de cet événement. Nous le comprenons aussi parce que nos deux pays traversent en ce moment transition politique. Où ils ont besoin davantage de renforcer leur solidarité parce que il y a une communauté de destin. Bada kudai ukanga nyogo mine sabu ukako bay kelenye ukako bilaban chuko kelena rajal ani lamebo oba donka foni be kibaruya memba jira kafo malikoni lagine chef la kaje. Maintenant les circonstances actuelles font que ceux qui ka ministre tlale kumana lagine kauka ministre ale ye kumata ako la halaya minum be senabi théorique devient de plus en plus pratique. Et on voudrait remercier nos deux chefs d'État. Pour leur initiative et surtout, comme il l'a dit tout à l'heure, cette initiative lumineuse du président de la transition ministre Abdoulaye Diop ya jira chugo minni hakili nyuma mi tara lagine jamana kuntu fe qui a dit mais pourquoi pas un conseil des ministres ensemble. Muna jamana fla be kele muna utije ka uka jamana kulatikela uka ministre lada muna utije ka kenyo fede. Et aujourd'hui nous sommes sentis au Mali et les Maliens se sont sentis vraiment en Guinée. Bakoni anya ye kafo on lagine ka hakili la kafo me malila Malion l'Omaniana Kafo Bukoni ou Malila ou Lagné. Pense qu'on est dans la traduction concrète de tous les vœux que nos pères fondateurs ont eu pour que ces pays se donnent la main et surtout ces deux pays se donnent la main. Peut-être à quelque chose, malheur est bon. Mana gelea akana ke anyana kafo gelea abemai kudu gelema ministro uye kunmandi que les sanctions nous unissent un peu plus kira sabuye kamalini lagine ukatu kanyo mine. Mais nous souhaitons, comme il l'a dit, nga ambe femi kanu inafo ministre Abdoulaye Diop ya jira chugomi que l'on nous comprenne et que l'on ouvre l'espace de discussion, d'échange pour que on se parle. Pour qu'on travaille ensemble. Et en tout cas, s'il y a un point positif dans tout cela, c'est que le Mali et la Guinée qui sont les poumons des même corps, maintenant font respirer très bien ce corps. Nengo imbele jele nafasoro sira femi uye niku yero kake kilenye atata siraba uko uye bulife mubuli buli sirau ani nege sirau ye ubiseka la wala chomi Mali ani laginiche. Le chef de l'État a demandé au collège des ministres, que ce soit les ministres guinéens et les ministres maliens, de se mettre ensemble et de ni le confessa la Guinée ministre de Koukou Chimin Dirauma Mamadi fe oye kafo Mali chake kului ani la Guinée chake kului kwasiki kelenka ka hakili jagabo ke travailler sur trois axes ni bolofara sabanyo bunyongo ye axe économique soroni na flunyini l'axe social, l'axe politique, dans le bien-être. Ani kulatige jamana joli kulatige sra
olu bɛ se ka sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. De nos différentes populations. Jamana denw ka nafa la cogo min. O siratigɛ de la sa cogo min Laginɛ ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ sira ninnu bɔli Laginɛkaw fana ka mɔgɔ dɔ tun bisimilara dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ Colonel Asimi Keita fɛ. Ale ye Laginɛ jamanakuntigi n'o ye Colonel Mamadi Dumbuya ye. A ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don a yɛrɛ ka jamana kuntigiya bulon so kɔnɔ. Ale bisimilara Asimu Koita fɛ. Ci min sɔrɔla fɛ n'o ye Asimu Koita balimakɛ Mamadi Dumbuya ka ci ye jamana ka furuba laselibo ORTM. Olu y'o seereyaw sɔrɔ, seereyaw filɛ nin. O fana ye sɔrɔdasi ye Laginɛ kɔni. Colonel Amara Kamara a ɲininkali min kɛra a bisimilalen kɔfɛ jamana don latɛmɛ fanga Mali kɔnɔ. Colonel Asimu Koita a bɔlen a ɲininkali min kɛra an ka jamana furuba laseli bondaso mɔgɔw fɛ. A ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ cikan ani ci min dira a ma. A ye min fɔ o la o filɛ. An nana kunu baara dɔw la baara ninnu tun ye ka jamana fila ɲɛmɔgɔw ani minisiriw dalajɛ ka baaraw kɛ min bɛ se ka taa jamana kɔnɔdenw ka intérêt la k'a lajɛ fo min bɛ se ka ɲɛ ani min bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ pour que transition mun daminɛna ani jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ bɛ mun na ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma ani k'a tacogo fana jateminɛ cogo min na an ka baara ninnu fɛn c'était essentiellement au retour à Tamena, Hamdle, très bien. Inch'Allah, on me l'a une autre fois. Et délégation malienne, Faneme Sarala Gata Guinée, ne Kodam Nene, Mintnajo, ni à la Sonama. Mais très essentiellement, on m'a fait une délégation. Kabaragabo, Mali, autorité, en tête le président Assimi, Anaga, gouvernement. Oui, faciliter mon camp pendant notre séjour ici. Également, hakling mbara hakling enma mundira uma nga bara ketola et vraiment merci beaucoup a jara ya barama ambe baraka botu toujours.